Sira mi bari ko la sira ko tawa Babanu Kone acha so mo la sira o mo di kate la sira wasala suma non na sira velede Babanu Kone a fo spola de e bara mamu yene pari ay ti non de Babani mamu yene pari wa koni aja kone fasa sira amara de masuru jago nana saturu de masuru jago ne ma fɔ marakakaw cɛman in pari mais silisi Masuru Jago vêtement d'or Masuru Jago marakakɛ mu n'a bɛ n gosi a bɛ gosi ni complet tan ye Madamu Jago den ani Amara den Masuru Jago ani Babani Kɔnɛ den a ko Adama ni Aja fasa fɔra ne b'i pari cɛ golokiba de la parce que Aja Kɔnɛ kɛra n fɛ a man jara sisi Aja Kɔnɛ kɛ k'a dɔn ka na bila bi la a ye n tɔn jamana marakakɛ cɛnin Masuru Jago Nana Saturu den Masuru Jago Adamu So den Masuru Jago a teri na kɔni tɛ tɔgɔ fɔra Amala pari tɔgɔ ye Sibala Kule de Masuru Jago o ye tiɲɛ de a Amala den Fatari Jalo de Masuru Jago o ye tiɲɛ de kanu bɛ diɲɛ o kanu bɛ lara Mamu de Masuru Jago Masuru kɛra Aja Kɔnɛ fɛ Mali Allah o ye tiɲɛ de Adamu So den Madamu So den marakakɛ cɛnin ne ka Masuru Jago a k'a barika ɲɛ pari a k'a barika ɲɛ Bamakɔ n'an taara pari a ye jigin n'an taara pari Babani na ka fɔlikɛlaw Madamu Jago a k'a barika dumuni na a k'a barika bonya la o sababu ye fɛn min ye k'a y'a den min wolo Masuru Jago ko duwawu den don a sɛbɛ ko min na k'a sen b'a la marakakɛ min cɛ ka ɲi n'a jogo fana ka ɲi Ala Mama Jara ka Masuru Jago karamɔgɔ Mama Masuru Jago k'a ka barika Adama Kamisogo ye Aja sira fɔlɔ bidiyala i ko kɔɲɔmuso kura sira a ka kɛ bɛɛ la ka ku bɛɛ fɛ naam Aja Kɔnɛ ka kɛ bɛɛ la ka ku bɛɛ fana na o ye tiɲɛ dɛ a ka fɔ bɛɛ ma ka ku bɛɛ fɛ naam Aja Kɔnɛ ka fɔ bɛɛ ma ka ku bɛɛ la muso bɛ tɛ sɛbɛ wolo dɛ o ye tiɲɛ dɛ ka wolomɔgɔ olu ɲɛna ka boɲamɔgɔ olu ɲɛna ka tɛmɛ ɲɔgɔn lalu na ni barika caman ye barika bɛ fa la o barika b'i la bɛɛ jara masakaraka Aja o Kolobakari Babani Kɔnɛ i b'a fɔ Kabugu Ɲatasayi den Fatimu Ɲatasayi ko ne ko k'a ka Aja Kɔnɛ yan su ko Fatimu a k'a barika Aja Kɔnɛ ye a k'a barika k'u bɛ fa la a k'a barika k'u bɛ ba la waritigi fɔlɔ den Kabugu Ɲatasayi waritigi laban den Kabugu Ɲatasayi o wolola Fatimu Ɲatasayi la ko ale ko a ka ni su k'a ka barika Aja Kɔnɛ la an ka so bonya ni karama la Makadanya Simala Kɔnɛ de Aja sira Makadanya ɲani bina hɔrɔmuso dɔɔni faga Aja Kɔnɛ bi diya nafa dɔrɔn
Moskujula Songomona Dubai Jenny Tulo Mafoiko Etasini Dugu Janyo Diara Chala Benidaga Magic Koro Lubarikada Kurake Gote Ye Kamale Papu de Paris Kamara Kamale Maria Moloche Papuye Kamalenye Elashi Sheki Fata Madide Papu Kamarabana Aja Aida de Papu Kabatiga Soma Mokama Menogamo Kabatiga Ulada Fe Mokama Menogamo Pariduko Janyo Diara Papula Mohamed Sakola Papu Bemi Kaidini Kaibache Kadarifa Papu Pituri Kamarala Papu Bemi Adisa Osa Shidemami no Furakere Papu ya soba kemebi la togo songa togo esana de togo tesinga Kabara banani mangatabana Nadi arabo kamina togo nyini Nangwe arabo kamina togo nyini Togo esana de togo tesinga Jari jatigi tena be jari toro de Iye kamale Papu de Paris kamale Kamale Papu de Paris Kamale Salui mina Wari mina Madadi abe Aisha aribini musomanka ofeya Sonte saramana Iya sarui mina gaba Wari mina Sonte saramana Madame Kulu balini musomanka ofeya Sonte de nyumanina Aisha Jaliso Boloni Mogomanka ofeya Sira Folo Balemala Niani Mogomanka ofeya Aisha Furubato Chogoni Mogomanka ofeya Sonte walidena
manyo ni jomajo Madame Kulubali Aisha basa ko kedinyana Babari bide sira Sira basa ko ke Aisha sira bade Fatuma Keita de sira bemmi Mama Jagita de sira Mesira Laji Keita la sira Momuso la sira Isa Dubai la sira Fatali Budu la sira tawa Tatugu sola Aisha Arbi Tatugu sola Aisha Arbi Tatugu sola Tatugu sola Nasira Aisha sira Kolabora Musumi Masamadu Namanya Sigidu Amafila Yerema Sanko Wali Mogo Aisha sira ba Babani Isra sira folama Siji Amatinya sira Mimbolode Balmani ma sira wolela Sinyi ma sira wolela Sira Ninya Galado Ni Galaya Nafamali Ayefa Sota Kabasota Kachela Sodira Ni Galado Wari Aisha sira ba de gotewa Bimadinya dade Babani kone Sumu mulele Aisha ko ka damana segu ko kana blabu mokola ko jeli yatade ina tay balmaya de Aisha atakora kuma kasanu Aisha silamedo Aisha akere alafe Aisha kaka bafe Aisha kaka balmau fe Aisha la dirido fonisere do ko wallahi kala dona ka chama fonisere mancha Aisha ye fonisere jaga bolado abesu abe seli abe alado akela ka alabato kasra alanye ataka lotike kala batite mo na kolonte su latika Aisha Mama maika de sira Alisa osa chideba mi no furakede mo musola sira be mi foi ter antara kala dona wasa kala dona Maimuna aribi la sira be mi ni Ala ya mogoluda nako mogolu tekelenye Denu soro chogo tekelenye Ubarika chogo olu fona tekelenye da Sira barikala Kulubalita Kikisi sufe mini tilefe amima Bamako Mesira marbida Babani kone Babani kama ya Aisha furu Ako manga Aisha ta Ko makanga Aisha furu Ko Aisha sikang Ko makanga Aisha furu Ko Aisha ladriye Ko makanga Aisha furu Ko furu musodo Aisha arbi furu patolado Aisha arbi tiye kanu tanuna Aisha arbi aye ala de kanu kake ala fe kakela ka sera aranye kuri tala ka so ite fo oro muso muko Aisha arbi Jujujunama Laji Sibomba Anija Jajanama Sabala ko jugude bagide la kolonte Surukundi batigi bora kirila Kiridi arana mandela lagabure Namakoro sengamba Ani namakoro bolo kamba Ni surukutu kera nyodu fenye Mabakoro kutakoronge Sanko demiseni nchini Isa Dubai ulila Namu Laji Chefi noroma Chefi noroma Chefi noroma Laji chenyi Aya barka Abanao Moshike kesidu mali de fele Isa Dubai Jaraka musore lagare Namu Dabasa wolandi Namu Dabasa wolantamba Namu Penduru la lagare We chede Isa Dubai de kotewa We chede Sirani Kumanya handula Isa Dubai Ne ma fo Mo tawar mo so te Dubai Me kuma nyandu
tɔgɔmuso ni restaurant kuma ɲagandu tɔgɔmuso ni salonbilen kuma ɲagandu ne m'a fɔ ko u ko kuma ɲagandu i sɛgɛnna i tɔɔrɔla kuma caman fɔra ala y'a to ka masaya la u ko fɛn min tɛ kɛ ala y'i sɔn la Dubayi hɔrɔnmuso minnu y'a fɔ hɔrɔnkɛ minnu y'a fɔ a kɛra bɛɛ ɲɛna ala y'i wasa kuma t'i da kuma ɲagandu a barika bamani kanu na ɲagandu sanu y'i minɛ wari y'i minɛ ba mate diabe Aisha ribini mɔgɔ man kan o fɛ yan sɔn tɛ saramana Binta Bode Sorofɛ Koran Madame Kone Nenembo Farayadama Mano kele kuntigi Farayadama Waitala kele kuntigi Nene Saturu Nena Kalifima Saturu ayo Babani Isra matatu Momarima Isra Balayira den kaya Balayira dema Isra Maiture dema Isra Binta Bode dema Isra Ulay Magalu dema Isra Amalu Koraka Nenembo Saturuma Sira Terenta Balmanyma Sira ni IGPA Majes Polo de Sira Madame Kone Amalu Koraka Nenembo Mata Jobo Moda Sira ni Jeli Soduloki Nyarela Jibi Moda Sira Nebasirama Madame Ada Amadu Kone Anga Simukalaw ay tigi ndani folekalaw Bitu turade ni Sira Ndabe torola Sira ndabila ndabe jalaba ndabila Ule matu magalu de Sira folo le fele Kajatu magalu de Sira meniye Baji beberite de Sira Kumuru sangare de Dante dinyana ni savalite Esrani an filɛ baga jamaw an ka folekalaw taara peinture ni mbossa jɛman Nenebo de y'a d'a ma Madame Kone Amadou Kone ka Nenebo o de y'a da anw ma ko k'a di fɔlikɛlaw ma ko n'i ye jelimuso pari i kan ka fɔlikɛla pari an ma bamanin cɛ tɔgɔ ye Nɛnɛ Saturu de y'a di ni Adama ma a tɔ min bɛ so an tɛ se k'a bɛɛ don ko ala ye fɛn min na ko wasara ko ala k'a barika Dɔgɔla ni kɔrɔla nin bɛɛ jigiya sira fɔlɔ ye ala min sɔnna kisɔnba k'a kɛ ala ye bamanin Kone Tata b'o la sira Gogo b'o la sira Mayi b'o la sira Abi b'o la sira Mata la sira Aramata la sira mɛ nin ye bamanin n'i ye Nɛnɛbo fɔ i bɛ Madame Janɛ Tatambo fɔ ne ka Tatambo Madame Janɛ Tatambo Binta Bode Tatambo Wulayi Magalu de Tatambo Namu Aramatu Layila Nenembo Yangara Kone ka Nenembo Isa Ture de ni Gawusu Ture de ni so de jogoso Aramatu Layi Ture an ka sira ni filɛ an ka sira filɛ sira soma sira wolola sira la Koyata muso de ni Aramatu Layi sira Namu Faba ka dambela la sira bɛ barika caman daw ye a barika kanu na kunta diya ɲɛla Bamanin Kone i ye Tagari Kuyatɛ den de fɔ ka Mama Kuyatɛ den fɔ ka Jita den fɔ Aramatulayi Sirani Yayi Daramɛ ka Aramatulayi Madame Dodo Ndaw Yayi Kunba Kole ani Kunba Jale Fama Mɔden ani Bayi ala Bayi de Yayi Kunba Madame Dodo Ndaw Yayi Kunba ne fɔbaga ni kanubaga Yayi Kunba Surakamuso Fane Yayi Kunba o ka Aramatulayi Modibo juru fɔla Baisa ko nangoni fɔ jadi Lasana bala fɔla
bɛna changer sisan a bɛna changer male kebali ke tubani bana mate male silaye ke balige besrana baji sila den daga bana maraka kɛ mande sila yeshinini dubai che male silaye ke balige Mamadou Silade male ke balige Mamadou sila den daga bana mande sila Barasa maraka kɛ ini su Gabo maraka kɛ ini su Akili maraka kɛ ini su Antari na kanunte mande sila maraka kɛ ni base complet tantan ani complet turu kadi jeli arama kam sogoma mbebele mima mala sila mala mima fila fonya abada alujuru kedoni sasa ni sanga nanga le fenduma ni golobali bajire male welela Namo mamade male Namo mala sila Namo akajeli buso manyani baba ni kone Namo bidare na kama duwa sande Namo aluma foli kala luwe malesila alu nyebe jeli musola iko sanoto bile malesila kubidugu sigira kubidugu lu janyana wagadugu sigira wagadugu lu janyana ndako sila lu tilala afara doluma sila ni misera ako doluma sila biba malaya maraka e konkonko baji sila den nabe so finina abere so jeli so finilu chama chamala ntaye nyongona lula mali ay wayo malela de Bamari Kone ay tigi noni fami ye kuma mun fɔ i ma galon kuma fɔ mande sila de ko ka daminɛ Bamakɔ yan ka taa bila Asie ka taa bila Amérique ka taa bila Paris ka taa bila Barasa ko ni ka mɔgɔw kan ka taa concert kɔ concert yɔrɔ yɔrɔ la k'ale jɔlen bɛ n'a bassin mande sila de y'a fɔ jigi marakakɛ de y'a fɔ akili marakakɛ de y'a fɔ marakakɛ min b'i sɔn n'a b'i to i jamana marakakɛ min b'i sɔn n'a b'i gasi sigi marakakɛ min b'i sɔn n'a tɔgɔ kuma ka sanu mɔgɔ caman bɛ gala don i tɛ se ka bassin ta ka di jeliw ma mande silamɛw sago b'a ka bassin na k'a sila k'a ka barika jeli ka kurela male tawa n'a tɔgɔ ma kɔnɔ ka mande sila abija jeli ka kona maya galado ni galado nyaera mali me milionu barikada naamu mbejeli sofini lucha mambarikada naamu nisi kote tuna mana bele bele ba akafusa ni sanu ni wariye amale yembonya koroto mutache male yembonya Mamadi Kone n'i ye jeli ka Kone fɔ i b'a fɔ ko n'a tɔgɔma ka mande sila mani mun ma tagama n'a tɔgɔma kɔ ko galadon tɛ mɔgɔ ɲamɔgɔ bɛɛ ye a ye gala don jeli ka Kone n'a balimuso ye n'a tɔgɔma Kone ani mande sila k'u k'a barika adama kamusokɔrɔni Babani Kone Bamakɔ yan ko an ka juru t'u la ikara siri ɲɔgɔnna lu ɲamali a fɔden tɛ mɔgɔ faga ni do ma se jalakibali
Peter de Male Sila. Mama de Male, Peter de Male, Mamadou Sila de Male, baby. Namo. Mohamed Isako la Male, Ramagasa Koni, Sogono Magasi. Marakaya Kadini Yachamamae. Hidebe Marakala. Sabati be Marakala. Nyomone be Marakala. Alani Marakalu Sababuya. Olude Tungara Tagaira. Tungarankedu la Marakaya Kadini Yachamanye. Me Marakalu Barikada Lome. Baba Nikone. Aïe Doni. Masaluka Baba Nikone. Namo. Family Marakau for never contact. Tama Suguna Demian Company Mimi Suguna. Namo. Tama to Demian Comimi Suguna. Magatila Sla Demian Comimi Suguna. Asa tro Demian Comimi Suguna. Marakamusomi, Nice Anuna Jala, Kade Baba Nikonema, Okofe, Solagata Paris, Marakamusomi Tosi Bamoya Fola, Kosorin Kara, Odo Marakamuso BTC, Tama Suguna Demese, Kaka Parka Aramaye Paris, Aka Baba Paris. Ko saos la kamimi suguna ko ala fomu no ko waselembe alima jabira kamimi suguna maraka musomi na to ko poka sanu maraka musomi ni tele son kadai maraka musomi ni kerea son kaya la demande kaka barka ni pari o kuma e tonya ya dama de maraka balolemme namu an jama turo de mimi suguna ani asa turo de ala di se ko se mega wololila chede adi ataja de maraka be mini namu fata ture de ni mimi suguna jajaga asa ture de mimi suguna be mi namu akabari kabura ngasanuna porisate ni maratema ndigi faransi pepe gomo dafa mamare sirabalo lemme Isaac Doni de tatu sumare de sirabalo lemme de bebe sumare de babani wala fala mago manuma ni mago bogolo babani kone bebe de sira kaya darame de fami be ga mu foke pempe sirani sirani wala sirala tatu sumare de ni esa kemeke ibesa ni esa kemeke flake ibesa pempe atani bite Paris ama baraka Paris pour vous blonyer pempe sirani abe Paris ni na tigina Paris $500 ba bolo ni tigina Paris marque ba bolo kadi araba kam sokoma babani ni ya Paris kaw fo be mo fuye kelen kelen ko la labu sirbe makane su la labu sirbe kamanya de la labu sirbe araba kabisogo nam beka ide siraba balo lemme la ilaha illallah rasulullah shagi jala de sira nam awasidi be de sira fana de sira jaga kajatu de sira madamusi sogo la labu sira bida si la sira nam Madamu Tarawere aya barika jigi la nye parisate ni maratema mbejigi alimanyi bagu koloka madamu kwasi maimuna jai la ilaha illallah rasulullah aisa balondring musa jai ni nebe maimuna ma sanata Tarawere de nebe maimuna ma madamu kwasi netara alimanyi tagala ayeso jamasheni manyina Musa Aidara de dikedi Aidara be alimanyi bango kodoka bakaja kone de dikedi Aidara balolebe aye soja mambaki babani kone manyina nam ajena bati kode manyina nam bakaja kone de manyina Allah dikeli filani teri fatu sira abadugu bolata wuli fatu ndaw babani kone namu ni yo fo kola ko awani maiga awani sise makani su awani sise horo musomi ni kasi ya sogo dogo ya awani sise ala go a che de ya suwasi Paris ani bomoko che ako makanga awani ta awani bata fe awani bomota fe aka barka Jesu kamrina ka Jesu salamaya ka dawlatiya bomoko ni Paris che ka Jesu ka marketiye awani sise a che ya furu awani furu me Paris de ne ma fɔ ɔrɔmuso tɛ sɔgɔnɔ Paris mais n'i taara awani ka so i b'a déposer araba kabisogo sayore ka fura balolemme tarawala musode ka fura aye wari sama sira foloma ko ka jeli so fini
ke kasumoke madamo maiga kelenya na sumale galena abasise sise mandemori kuma mandemori berete mandemori jane mandemori turanga na mandemori Mamadu kone nabara no fena madu kono ko umundili kama maram tamadu kanisu Amadou Sangare de Yaya Sangare Parisa de ni Maratema Sirani Jatigila Yaya Sangare de hey I think don't money money Kadija Tudini Yaya Family ye parika fo flagam medawra da on ma pari flagam medumuni da on ma pari flagam me siro no ma pari Yaya marki Yaya atara pari kabo Abidjan kabo Boaké atigina pari flaga wi ado ko ya atigina pari ala e horon kam so na be sokono kat pesi ani telu kune ba kono ya Sangare na yi fonati ko flaga chenyi ala flaga sans produit ya Sangare Yaya minya so dayoro la faransi ala ni mbajala jula je bagate la Jesus sababu ya nyetita sumuke faransi state ni Maratema Yaya so chama shenina ani chibisi bomba alama sukode kemani deliba ni kema suba Tibi Keita Filite Kouyaté Tibi Keita nam ayende so chama shenina togo soye mamani filiti deni so ne jogo so sana le togo tesinga mamani kone iye sebani Mamadou den togo fo Tibi Keita ka alama sukode togo fo Tibi Keita ka Filite den Kouyaté togo fo Tibi Keita ka Djoko den togo fo Tibi Keita maninga ketani Tibi Keita ne ma fo ngom maninga kawte pari de mais Tibi fashion de Tibi fashion maninga ketani ka barka arama ka soy pari ka marki tama dia kando magasin kono ka pari ko na bamako Tibi Keita arama ka bisogo namu mbejigi kamodugu koloka ami bokumu balole me madamu bokumuradu joro muso teni modi boku desira namu Mamadou boku desira namu aida de mola sira namu kadatu desira fanta desira namu ami boku bila la de muso konona gabo ayechi abila jeli muso mababa ni konne kanso million chamana babani aitabali kono ko maram tamaduma omun babi kanisu tigi soroga muso kanisu ladu soroga muso kanisu Ausa de kanisu Amadou de kanisu nene arama na pari nte tumuli ke pari ni tigina pari nte tumuli sa pari akele me tumuli mina tour de arama kam sogoma ko nga du ko kana mene ni mina bama ko ya aka par ka €1,000,000 la aka par ka €800 la aka par ka telephone na ka ngola tiya tongodo arama ndila je ko kadini sanu wari maram tamadu kuma eto nya kuma malamini ba kono kanisu Ausa de Amadou de Amadou Maïgade Omo Babi Madame Tamadu ayena so million chamana farasista teni Maratema malamini ka de ngudi serachia bilala jeni de Mamadou go faransila ayo delila la bula de Salami no boray haji doni amana sima massa o yere dogoni de madame ndaga nu tigida simaka tigida simaga nango sumungulila ako adama magamulu tanyo do baba kone sekuche baba ni ne koromso de nani makone on be fala nani makone on be bala baba lu kone ay war blaga na fosala me war bogadima tigida simaga maram nyagandu dubai tigida baba ko tigida amerika tigida ko Allah mar batur jabi de amlata jabi o ka tigida simaga ko aka barka sumu vip do arama kam soy amlata jabi kaka barka €500 la amlata jabi Su tigida simaga madamu nyagando namu Bamadu simaga si sinyuma kola wala gare karamo ko si ninya sinyuma nyede kola wala gare nafi simaga si sinyuma madamu nyakadu kalenya na sumale galena tigida simaga koda wala gare sidaba akabarika miliyaro bieni 2000 bielu cha machamana manyina Brasco Sako Sirisila Brasco Sako Burama de Nisone Jogo
koso mama dena kamani do ajabi ira magasa ko ni sokono wangasi manyida mama duda kolo yaunya nafi mobili kile chama mbibolo yaunya nafi mama duda kolo mama du nyongo kute jokarana nyotiki mama du mobili tiki mama du Villa tiki Mamadou Rolex tiki Mamadou Yaunya nafi Eh baba ni kode Femike Ni kera dunia masake bayi Foi ta ko fe saya Ni kera masake bayi Foi ta ko fe saya Ni kera bana bayi Foi ta ko fe saya Ni kera toga tiki bayi foi ta ko fe saya ni kala dawla tigi baye foi ta fe saya waliju sara mamaru sara aye koto awakale tora jogama mi se mamala jogama mi se mamala kuleja tse sanku men kalo kumbe mamala amedu na dongo su ika sono ibora kibeta sangafo ay bamuta jarati ako baba ni kone ma jeli be fode ne mamala yani saya ka dan fere make yani saya ka dan fere ma parce que ni kera bana baye foi tana saya ko yani ngasa ne ka mamaru dakolo ay laydi mutaye kalo kalo ika nyoboro kale yajo kalo kalo ika moloboro kale yajo kalo kalo ika naso kale yajo maklade go jaba sisoko che maram sarse jaba sisoko luntani mamare o che mamala o kofe kureja lagare faso lagare paso lagare ani chela lagare o kofe maram kane musisora daga mo be dubai voyage la de bani comme sena ubina lo wala ubina le temuturu ko belebele ube sena yalala comme sena iba manga kalama nala so le 22 amenyoy alaka aju te to da vena wechede aya jurulu tunye tungo karote la sirani de fela baba ni kone aya man jurulu la suma bita de sirayenye mama kula la lubari kada kurate de namusra su mama do mama seka mama renya nafi weche mama do titila mama renya nafi ne awakale dia ka barka avion bi la neni tesu ko ngata Paris aka barka ba ke malaka dama ka so bamani isababu aka barka ba binan na kadine arama ka musoma bamani isababu aka barka bonya la bamani kone maru dakolo kadi arama ka musoma bamani isababu togro me bele bolo koy faluka de togro ma misay faluka de togro ma misay gogo ya tasai togro ma misay faluka de sarafo ya ko kulubali ka gogo ya tasai dono de temena neni mamadu baro la yoro chawana wechede nambe baro luke nyawanyama ambe baro luke kadamina 3h du matin kata 4h du matin nituma seibani mamadu yenyana fi ya mamadu nam su ala kala mamadu kale titila mamare esra mamadu manso kile chamana ko ngadi ngajalo lu mamali
Mamadou Kanso Mercedes Kilela Kongadi Dali Kuyate Tache Nyukuti Tache Mamodi Boja Seiba Mamadou Okera Alukana Perezema Namu Nama Korole Nufokorate Wechede Seiba ni Mamadou Esra Ayene son kile filala Bamako Kongadi Gangali la Sorama Vie Sora Seiba ni Mamadou Yenyana Finde Seiba Mamadou Ganila de Mamadou Yenyana Fi Chikola de Mamadou Yenyana Fi Esra Shakina de Mamadou Yenyana Fi Namu Amadou de Mamadou Yenyana Fi Gosidara mera de Mamadou Yenyana Fi Nimbora mogo mununa nebo mogo lube yoro no jokarana Mohamed de Manson Rolex monturu kilela Million moga ni woro Sibani Mamadou Yenyana Fi de Mamadou Kone Ni yo foke Allah Maraka muso ka talmisi andeleke kata Burkina Mam Duguri ko Mamadou Fana Sisede Mam Duguri Jigi maraka muso Mam Duguri Perese Mam Duguri Bari Mam Duguri Amerika Mam Duguri ne ma fo ngo fara fe muso te mam wara nyini de Mam Duguri ta kuma tola o ye milliardaire Mam Duguri Pelani de tama Mariam Duguri muso te kan fo Burkina mam Kana folo anniversaire ke nyaye Mariam bolo koma mukadinye mamuto lube kadinye Fana Sisede Fantasy sede ni Mamadou Duguri Adama ba ay denga kala na wolo o Adama Allah o ko fe kana baba ni tele kala Adama tele ke ka baba ni ka wona telephone na Adama ne to ma ne besena me fe I ka jere muso ka ta dengulu ke antala dengulu ke u ye jengara fara ɲɔgɔn ka sɔgɔma ajigi ko jere muso to cɛ dengulu ke o to dengulu barikama ye sufɛ 7h du matin sɔrɔ an ka wuli fɔlɔ an taara sɔrɔ n bɛ se dolema an dala sufɛ dugukila 7h n bɔra dɔbɔni ka da kongo n kɛ ka da kongo garikoro ka taa min k'u bɛ ka baba ne ɲini k'a ka taa cɛ denguli la an taara denguli la la ilaha rasulullah jigi bamanankɛ layiru bamanankɛ mu n'a tɛ gosi bamanankɛ bilen a ko Adama a fɔ bamani ye ko waritigiw de bɛ yan ni mun bɛ se u k'a kɛ n'u tɛ sɔn ka bɔ yen a y'i kelen sɔn miliyɔn 4 ko n ka d'i ma miliyɔn 4 ko Mamadou Duguri ko don Solomana mɔden bamanankɛ mɔden o ko to ye Allah Alaba Kulubali deke Amidou Kulubali Allah ne waritigiw yɔrɔ dɔn dɛ Modibo Kulubali deke Amidou Kulubali Masakuruni masakana sarani alai dun koroni baji Amidou Kanso million chama na Burkina o ko fɛ Adama Kamisogo ni bɛ fɛ ka bana wuli kɛ Mama la cɛɲi ne ma fɔ cɛkɔrɔbaw cɛ man ɲi dɛ mais Mama la maa dɔw cɛ ka ɲi I tɛ fonisere ye maa dɔw cɛ ka ɲi I tɛ fɛntigi ye maa dɔw fa ye waritigi ye I ba ye waritigi ye Ala ma fɛn d'i ma Mama la ale tɛ baara kɛ maa ta la a bɛ baara kɛ a yɛrɛ wasi de la a ko a fɔ bubani ye ko n y'a sɔn miliyɔn 3 sisan cɛ dɔnkili sɔgɔma sɔgɔmadakɛla cɛ dɔnkili miliyɔn 10 miliyɔn 10 an y'o compter Burkina cɛ dɔnkili la miliyɔn 10 an si so kɔnɔ o ni wulafɛ dɔnkili tɛ kelen ye sira su Chikora mamare ne mamalaye namu kuneja cɛ san kuma ni kalo kunbɛn hɔrɔnmuso 2 cɛ Shekinela mamare ne mamalaye namu Amadou Debe mamare ne mamalaye namu Mamadou Lade ne mamalaye a y'i sɔmɔ wuli la Bamakɔ yan k'i ka bɔ i sen Amadou Lade ne mamalaye namu Bouakari Lade ne mamalaye namu Shini Lade ne mamalaye de namu Pelade ne mamalaye namu Mamadou dugu mafaye Siba o Mamadou dakolo de mamala Kajani cheni zone jugu soku de chaje na nawali Mama yo kuneja cɛ bamani yo kuneja cɛ Mbedi barikada Koma musiribe sabulani arabala Jaga keme jigi ni keme noma Abarika dianya kuma lulanye Kati shorti luke Kane ni fiancé ma musiribe
mamu kadinye mamu togolu kadinye nimbe mume nte bobarola ni mabari kabila badara de bele batungo kanute ala kabiso namu awala kikalu namu asa kikalu namu akano kikanu alidi kabara kelata namaki kanu joibe nyumsa ayu mafaike la badulima tandi tungo awala la sira folo la baba ninkonne bita fila ninterile tandi tungo dukuri bala sangaranga duada ambele de ngana baulanta kono baraja tigi tebe sirani wala banyumane fele badare lagare kabisa ko maru kera lagare manfasa nindale me bure ngasanuka adale me kanuka ni sirani hamina badare lagare be hami ni sirani jorola badare lagare ibe joro ni kofa kuma chayara bama ko sate ni maratema abi joko fila sali alai kala kan kisi kofa kuma mama go subala kasoba follow jara subala kawolo sira follow la baba ningonne tanti tungo alama di simayara baba ni kone ni an fa de tɔgɔ fɔra an ba de tɔgɔ fɔra an teri de tɔgɔ fɔra an jigi de tɔgɔ an teri de tɔgɔ fɔra baba ni kone sisan fɛn min ɲamakalaya gasi sɔrɔli ye yɔrɔnin kelen de ye nin ye international de diɲɛmɔgɔba ye tom n'i y'an wele ko an ka bamakɔw ɲɛnafin bɔ a to an ka jatigiw ɲɛnafin bɔ parce que anw jatigi ka ca n'an ma dɔ fɔ an bɛ gasi sɔrɔ babali. eye mamadu yaw ɲanafin iye tulamanaba cɛba cito di bori ka jojojo dake seko siboba seko bi famatama fɛn min n'an sira yan kɛ foyi tɛ fɔ ka jatigi ɲumanw barikada ani ka anw kanubagaw barikada basalifuga babani kɔnɛ i da tura maninkakɛ mun na tiya ni fajala den segu keyita bɛbɛ jalo den segu keyita bakɔrɔ basi den segu keyita papa basi den segu keyita sebari mamadu den segu keyita n terikɛ n jigi n fabaga n kanubaga maninkakɛ mu mɔgɔ caman ye somanɛ i tɛ somanɔkɔmɔgɔ ɲa faso jigi ani baso jigi ani teriw jigi ani jeliw jigi segu keyita segu sisu ŋanakɛ maninkakɛ mu n'a ye jeli adama sɔn maninkakɛ mu n'a ye n bonya maninkakɛ mu ni ala ɲinɛna la n'a tilala ka ɲinɛ na n'a bɛ n gosi a bɛ gosi ni 100 ye n'a bɛ n gosi a bɛ gosi ni 1,000,000 n'a bɛ n gosi ni 500 euro ye o si ko tɛ dɛ a ko adama kamisogo i mago bɛ segu la heure o heure la n wele n b'i jaabi o heure la bɛbɛ jalo den a barika adama ye bamakɔ bɛbɛ jalo den a barika adama ye paris bɛbɛ jalo den a barika adama ye suisse
Bojalo de abarka adama ye Bamakɔ yan Fajala Keita de abarka adama ye Fajala Mo de abarka adama ye Kita ŋana kɛ abarka adama ye Segu i bɛ se ka fɔ n tɛ Segu fɛ mais Segu tɛ den ɲuman ye i b'a sɔrɔ juguya ka ɲi n'i ye Segu fɔ n bɛ kɔrɔ ko lagare fɔ Mafi lagare faso lagare Mafi baso lagare Mafi n teri Mafi n kanubaga Mafi n bonyabaga Mafi hɔrɔnmuso min ɲinɛna jeli adama n'a fa n'a ba ka so Mafi Keita i ni su iye ni bolila Fajala ba mamare Segu sibo Jalilu ba fɔ ko sirana yo sira Mamadou Fajala de nam Segu sibo ni bolila Segu dugu jali ba fɔ kisirana de o ye tiɲɛ maninkakɛ ma boli ka jeliw to kungo la ko n'a bolila ka jeliw to kungo la ko wara bɛ yen ko sa bɛ yen miniyan bɛ yen ko mankan moli k'i ka jeliw to kungo la maninkakɛ min y'a kɔfilɛ jeli adama kamasɔgɔni baba nin kɔnɔ la a faga so ani pari ani sus Sori Keita de ni ngosibo ka somane bo Yama adu jalo mamare ne ko te wa ngosibo ka somane bo Subari jata la walisimo Bebe jalo de ni Segu simo ba abarika dianya kumalu chamanange Iga barika miliona Jali jatigi tanya be jali toro Suisi dugu janyo di ala Segu simo bala Brésil ngana kɛ Aye Brésil minata Brésil dugu janyo di ala Segu simo bala nyana Pita Keita de simo meni yede alu babani n'i ye Segu fɔ i b'a teri fɔ k'a kanute fɔ alu tanja Abidjan ngana kɛ alu tanja Paris ngana kɛ alu tanja Jigi Maraka kɛ alu tanja Segu ko n'i ye alu fɔ dɔrɔn ale Segu bɛ kontan i ye alu fɔ ma fiyɛ don dɔnku a ye so silamɛya 100 ko alu jansa parce que k'ale ka fi de alu ye alu mun kɛra fɛ a ma kɛ ma asidi ye n tɛ maa dɔ bɛ yen n'aw jɛra denmisɛnninya la ni sigiyɔrɔ garisigɛ bonyana asidiya de bɛ na ko alu ma kɛ asidi ye Segu Keita ma k'a ni su ka tanja Kebali deliba di kema suba Masara kemima Masara nyala malo ya Segu sibo Nakola fonyo nye mafi lagare Sito mi magaye lagare laba lagare Lagare te abugo Manga jugu te foye o ye tiɲɛ dɛ sira Duru la sibo memmi nam Kuduru soma kata bali soma Mande soma foloni mande soma laba Deni nyangmo Alu ta fo deni nyangma Manga konate Sibo Nebo sibo le kukui madoni nam su Sibo mima Baba sira fole jeli wera la mali o ye tiɲɛ Mafila sibo Ni sibo ka somane bode somanew ka somanɛ Ni wili la faransi tagala nam Abasama milionu chamana o ye tiɲɛ dɛ Nina wili la bama konyagala Abasama milionu chamana Simo bebarika daye Amaja daramani jala no nawali ha tairu de tinyale
folo ma ko nyaga ke Tahirou Diallo abarika lomme Babani Koné darani de filaye filaye ati no fo kala Babani Koné na mo fiancé kala dola ka chambe kala barke o macha Babani ne be kala dola be yoro don de a chema kala banchi kala ntikala munta be soro munta te soro ne ba be sugudo flani de sarafo iye kala do Amerique yame iye kala do Paris yame iye kala do Gabon yame iye kala do Barasa yame iye kala do ministre ba kala ma kibe kala do Babakoya flani de inisu Dramande inisu Tarikola de inisu Nefa baga inisu Mponya baga inisu Nana Kulubali mode inisu Bakia Kulubali de inisu Umudjanisi de inisu Yaya de Tahirou Diallo inisu Abarka Almaka Sogoy Babakoya ini Mamutu Koné fakele bakele abarka su Babani asimade Tahirou Diallo nam tidari si mangande Tahirou Diallo bagaja koda de Tahirou Diallo jajaga omudeni si de Tahirou Diallo baby filani fila de Tahirou Diallo didi makulu bali de di sone jugu so Diallo di jagite sidi be ni samare bari mami me malo filado mami be same filado mami te kasidu ko fila abari ka fini nanye Babani ni Tahirou to fora ateri na kanunte jebu kasrani tu nyagandu Tahirou na tara Paris ateri tu nyagandu akola fanjago tu nyagandu flakamu aye Paris minanta flakamu aye autorisme minanta flakamu aye Italie minanta flakamu aye kala daga do kala Paris kala bolo aye kala daga do ka togo soro ka kala daga do ka dawla soro ka kala daga do ka état-sijo ka kala daga do ka nyina jelula ka nyina yerela Babani Koné su misi ba kota nyado koko ko Tahirou Diallo abarika darani de Tahirou Diallo abarika babi durubiye dafade Seydi Diallo filani filade ni zone juguzo Mamutu Koné la Tahirou Diallo abarika Fatoumata Sira fa Tahirou Diallo abarika